Kine, ni ma faral la ni kuma fem ni fɛn fɛn sɔrɔ yala ni san joli ne bɛ faga furu la ma nafa foyi sɔrɔ la ni dusu ka sini tɔɔrɔ tɛ hali seli na ka seliya dukɔnɔmuso tɔw parilen bɛ bɔ fo ne kelen hali tɛ se ka ne se dunɔgɔ fɛ vaccin complet kelen n t'a sɔrɔ ka dun o tuma na mun de kɛra ma i ye fɛn fɛn fɔ o bɛɛ ye tiɲɛ mais e kɔni b'a dɔn ko don bɛɛ man kan mɔgɔ ma ni wari bɛ bɔ a kun hali min tɛ selifini ye a b'o san ka d'i ma e b'a dɔn wagati ka gɛlɛn nasɔngɔ bɔla bɛɛ lajɛlen ma surtout an bɛ luwanse la n'i ko i b'i ɲɛ ta sigiɲɔgɔn bɛɛ ka ko kɛta fɛ i laban i bɛ kɛbali kɛ Kine i tɛ min kalama i faga ko la ne bɛna o de f'i ye bi ni seli surunyana ka ban dɔrɔn a b'a da tigɛ ni la de ka sababuya kɛ a bɛna dépense kɛ nka o si tɛ baasi ye e fa yɛrɛ tɛ miiri bi Amadu ka saga nana som tuguluna Amadu ka so la o fana cɛ ka saga nana o tuma la ale bɛ fɛ an taga kala san o san bɛ walisogo kan ni o maloya t'ale la o maloya bɛ ne la o de la n y'i ka bɔɲɛ n ka taga bɔ i fa ka so e ala ni ko in yɛrɛ ye yɛlɛ ko ye ni e taara aw fɛ yen san ni ne mɔkɛ ye ɲininka e nakun na e kɔni tɛna fɔ ko selifini dɔrɔn de ma san ka d'e ma k'o de ye nakun ye e Kine de bɔ ne ye ne ka taga n bɛna kuma kelen f'i ye ka bila i fa ɲɛ n'a nana i b'a fɔ ye ko ne ko ne b'a sɛbɛn ma k'a k'an sɔrɔ an ka so an ka kuma kɛ ma taliko ko tun b'e kɔnɔ ka kɔrɔ ne t'i bali tali la nka n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i k'o to i hakili la i den ye ne min ye ne ye muso de ye e bɛ nin so ta i banbali min na n'a jora ne fari la yala ni ne kɔrɔyara ka taa n ka furu la ni ne ye nin kɛ yala a bɛ kɛ kojuguya Kine de fɛn ne bɛ kɛ ka musokɔrɔbaya kuma nin lamɛnni la ne ye cikan f'i ye ko n'i fa nana k'a fɔ ye ne dan o ye n'a nana n ka cikan fɔ ye ne kɔni bɛna kɛ an sɔgɔma o kuma ma wuli yan ma Barama ya sheikana ya barama shego nyase Barama ya sheikana shego barama shego nyase Barama ne kame kinema ya barama shego nyase Fama ala kanu baneni kinedo ya barama Muhammadu kanu bane kame kinema ya barama Karamogo wazende nani kine do ya barama Demiseni jogo nyuma tigi kine yo ya barama Noro tigi de ne kami sabali tigi de ma Kine yo shegu nyasi Koni basi dila Allah basi de alhamdulillah Ifa be Aya bokuma mena Don ne dun na kunku ifa ko ere Ifa ne ka juru ta ma kalo fila de la bi seli ɲɛkɔrɔla dun sela bɛɛ mako b'i ka wari la o de y'a to ne kun nana ni kun nana sɔrɔ a ka se ka n ka wari di n ka n yɛrɛ dɛmɛ seli ɲɛkɔrɔla ye Zigiri cɛmɔgɔ hali n'i kun nana sɔrɔ n ma da la n'i kun b'i ka wari sɔrɔ ka d'a kan ne yɛrɛ dusu kasilenba de don sisan Kine k'e dusu kasi mun dun kɛra ka d'a kan sɔgɔmada in na ne ba yɛrɛ a ka minɛn cɛ ka taa ka sababu kɛ ko selifini wari ma sɔrɔ ka d'a ma Auzubillahi mina shaitanir rajim n'i ko ko dugu dɔ ka jan n'i taala lajɛ i b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ b'o kɔfɛ n'a fɔla ne bɛ ka boli ka na karamɔgɔ Wɔnzɛn fɛ yen k'a ka se ka ne ka wari di n ka n ka seli musakaw kɛ ka n'a sɔrɔ ko muso murutila k'a ka minɛnw ta ka taa u ka so k'o tɔgɔ ko wariko nka Kine ne ye nin ko faamu sani i fa ka na ne yɛrɛ bɛ n taama ka n sen bɔ n kɔnɔ kɔrɔ ka t'o fɛ yen ka se ka taa kuma n'a ye n'a y'a faamu n'o tɛ fan bɛɛ gɛlɛyalen don dɛ Zigiri cɛmɔgɔ mɔgɔ i bɛ ko o ko kɛ ɲuman fara juguman kan i b'a k'i yɛrɛ ye Kine n'i ka kuma faamu nka ne bɛna sira ɲini n'i fa kɛla nafɛn ye
ko ne fɔla a kɔ. Kine, ça va? Comment va-t-il? Ça va. Luleni yɛrɛ bi. Bɔra mun kelen nɔgɔ ne fari faga bi yan. Kunna ka lexi a fɔ ne k'a bɛ na ni sabali. Ne kɔntannen ba k'a kɔnɔ. A nana ka sɔrɔ fɛn t'a bolo. O de kelen nɔgɔ ne fari bɛɛ faga. Lu, i ma de y'i diya. A ka du kɔnɔ sa o kuma bɛ fɔ. An fa yɛrɛ tɛ yen kuma tɛ ka sa o kuma fɔ. Hali i ka du bila o ka wusa i ka sa o kuma fɔ. A ma se ka seli fini yɛrɛ san fɔlɔ. Kuma tɛ sa. An k'o bɛɛ to yen sa. Ne kun nakun ye de komi i yɛrɛ ko k'i ye jinɛtigi ye. I ka duwawu kɛ examɛnkɛla bɛɛ ye walasa an bɛ se ka tɛmɛ cogo min na. Lu, ne ye jinɛtigi Kine, ne ka duwawu kɛ bi fo ne ye duwawu la kurakuraya. N'o tɛ ne kun ye duwawu kɛ examɛnkɛla bɛɛ ye. Awɔ, ne b'o dɔn Kine, mais ne bɛ fɛ halisa i ka duwawu k'an ye. Yarabi Ama, mɔgɔ mɔgɔ bɛ examen la ɲina Ala k'a nɔgɔya u bɛɛ ye. Amina yarabi Kine. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ examen la ɲina Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala k'a bɛɛ kɛ 100% ye. Amina yarabi. Nka Lu, n bɛna kangari kelen da ye. Examen tɛ sɔrɔ f'i ka leçon ta k'i cɛsiri. Ne bɛ min fara an ka duwawu kan k'o f'i ye o y'o de. Kine, ne b'a dɔn e ka duwawu in tɛmɛlen kɔfɛ ɲina examɛnkɛla la hali n'a ma kɛ 100% mɔgɔ min bɛ to k'a t'a sɔrɔ a bɛ compter dɛ nka Ala ka duwawu minɛ. Ne bɛ siran ɲɛ. Ka sini ɲɛ.